An lamɛnbaaw a bɛ fɔ fɛn min ma ko conseil ministre an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ tali kɛ an ka ministre ka fara ɲɔgɔn kan ni a ɲɛmaa bɛ jamana ɲɛmaa bolo colonel Asimi Goita baara minnu kɛla arabadenw ni o bɛnna janvier kalo tile 3 ma san 2024 ka jira k'a fɔ lajɛ in kɔnɔna la u ye projet de texte dɔw bila sen kan ka bɔ yen nɔ ka se ka nomination dɔw kɛ fo ka taa a laban kunnafoni dɔ olu kan. N'an bɔra yen an bɛ taa chapitre des mesures individuelles la o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ conseil des ministres a ye maa dɔw kɔni place kura kɔni di olu ma a bɛ fɔ min ma ko ministère de défense ancien combattant mun bɛ tali kɛ inspection générale des armées et services o kɛla colonel Yaya Dukure armée de terre mun bɛ tali kɛ ministère des transports ani infrastructure directeur général agence nationale de l'aviation civile au colonel Yaya Traoré armée de l'air mun bɛ tali kɛ ministère des affaires étrangères ani coopération internationale conseil consulaire ambassade Mali tɔgɔla Dakar kaw fɛ yen nɔ Sénégal o commissaire de police Florentin Douillon mun bɛ tali kɛ conseil consulaire la ambassade du Mali Abidjan kaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire mara la o commissaire divisionnaire de police Makan Gueye mun bɛ tali kɛ secrétaire agent comptable ambassadeur du Mali Doha kaw fɛ yen nɔ Qatar o monsieur Issouf Bagayoko contrôleur du trésor o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ ministère de l'agriculture la secrétaire général o monsieur Omar Tamboura ale ye ingénieur de l'agriculture génie rural mun bɛ tali kɛ directeur national de l'agriculture la o monsieur Suleiman Yakuba ingénieur de l'agriculture génie rural directeur national du génie rural o monsieur Garantigi Traoré ingénieur de l'agriculture et du génie rural mun bɛ tali kɛ directeur général de l'institut d'économie rurale monsieur Khalifa Traoré professeur de l'enseignement supérieur n'o bɛ tali kɛ sanfɛ kalan maître la président directeur général agence aménagement des terres fourniture de l'eau d'irrigation o monsieur Brema Doumiaye ingénieur de l'agriculture du génie rural inspection de l'agriculture au monsieur Djougou Diallo ingénieur de l'agriculture et du génie rural monsieur Oumar Berthier ingénieur de l'agriculture et du génie rural mun bɛ tali kɛ ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille olu chef cabinet mun bɛ tali kɛ ministre som ka baara ɲɛsinnen bɛ musow denw ani denbaya ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu chef de cabinet o madame Nene Maïna Ba ingénieur en génie informatique mun bɛ tali kɛ conseil technique monsieur Youssouf Bagayoko professeur de l'enseignement secondaire mun bɛ tali kɛ directrice nationale de la promotion de la femme la o madame Bokoum Awa Guindo administrateur de l'action sociale directeur national de la promotion de l'enfant et de la famille au monsieur Aruna Samake administrateur de l'action sociale mun bɛ tali kɛ ministre somga baara ɲɛsinnen bɛ industrie ani commerce ma directeur national de l'industrie au monsieur Gaussou Koneye ingénieur de l'industrie et des mines Bamako janvier kalo tile 3 san 2024 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Danyo officier de l'ordre national ale bolo no bɛ sɛbɛn o la